Cɛkɔrɔba nogojugu o kɔ ti dibi dɛ. Ni maa maa ye musokɔrɔnin ka jenbe tɔmɔ Keba, kana kɔn ka kɔntan dɛ, foyi t'a kɔnɔ siramugu kɔ. Sɔgɔmada in na, hakililajigi ani ka ji da ko dɔw sɛnɛ kan Keba. An ka sɔrɔdasiw u bi baara min na bi an ka jamana kɔnɔ, n y'a f'i ɲɛna dɔgɔkun daminɛ na Keba, an yɛrɛ jɔyɔrɔba bɛ a la. Baara min bɛ sen na, waleya min bɛ sen na, ko min bɛ ka ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ma bi, sabula banbaanciwale kɛbaaw ta kɔni a bɔra sɔrɔdasiw la, a bɔra jamana ɲɛmaaw la, a kɛra sisan maaninfin o maaninfin, a bɛ u n'o o tigi de ni ɲɔgɔn cɛ. Keba, fɛn damadɔw bɛ yen, an bɛ maaw hakili lajigin olu la k'a yira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na bi, olu kow an ka hakili to o la kosɛbɛ, sabula an bɛ waleya min kɛnɛ kan nin ye, maa si kan'a bila i kun na ko min ye banbaanciwale ni ɲugawale kɛli ko kodennin don. Min ka jugu kosɛbɛ Keba, i kan'a miiri k'a fɔ ko kuntilenna ko don, miirina ko don, k'a bɛ se ka kɛ ko baro bɛ ka sigi a kan, ko ka hakili jagabɔ kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye ko jumɛn ye. Nin si tɛ Keba. Fɛɛrɛ tɛ fana ko politiki marali fɛɛrɛ o don, wa min ye hakili jagabɔw ni barosigiw ye, o tɛ se ka kɛ banbaanciwale ni ɲugawale ni jatigɛwale kɛbaaw ka ko kan Keba. Fɛn min don, a jateminɛnen de don, a maa minnu b'a boloda, u b'a dɔn u b'a k'a lawuli k'a kɛ kun min kama. U ka jateminɛw bɛ ɲɛsin min ma kosɛbɛ, o ye ka siran don maaninfinw dusukun na. An jɔlen don fɛn o fɛn na, an ka tigɛ o bɛɛ la. An ka dugu, an hakilinaw, an ka kuntilennaw, an ka sigidaw, fo an ka sigana yɛrɛ don an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, u ka laɲini fɔlɔ ye o ye. Keba, ni maa min y'a miiri k'a fɔ ko fɛn dɔ tɛ yen, ko tɛmɛsonna don k'a bɛ taa, a kɔlɔlɔ bɛ to dɛ. Anw minnu ci ye, maa minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ, maa minnu bɛ jatigɛ hukumu kɔnɔna na, minnu bɛ banbaanciya hukumu kɔnɔna na, k'u ka jaw ta, k'u ka sɛbɛnniw ta, k'u ka waleyaw ta, u bɛ kojugu minnu kɛ ka taa u bila fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'u dɛmɛ k'u ka baara sinsin Keba, an k'a bila an kun na k'an bɛ ka maaw kuma yɛlɛma, an bɛ ka maaw siran, an bɛ ka maaw jatigɛ, wa an bɛ ka maaw bɔ u dabolo la. Wa o y'an kɛlen ye maaw ye, maa minnu b'u senkɔrɔma dondo, maa minnu b'u dɛmɛ, maa minnu b'u ka baara yɛrɛ sinsin u bolo kosɛbɛ. An farala o jamakulu kan n'an bɛ nin baara nin kɛ, sabula u ka fɛɛrɛ ye mun ye, o ye kibaruya di de ye. Hali fɛn min se t'u ye, u b'a danganɛmaya. U ka ja yirali, u kumakan bɔli, u ka waleyaw fɔli, u ka kow carinni, k'a ta k'a yira maaw la, k'a ɲɛfɔ maaw ye, k'i sigi k'a fɔ nin de don, o bɛɛ lajɛlen ye u dɛmɛni de y'u ka baara la. O dun kɛbaa ye tɛ maa wɛrɛ ye, o ye anw yɛrɛ ye. Keba, e ma nin ye, ne ye fɛn dɔ ci ma, a lajɛ. Keba fana b'a fɔ ko a i cɔn k'a ci Falayi ma, Falayi b'a ci Famara ma, Famara b'a ci Keba ma. U bɛ tila ka, n'i ma farati, e yɛrɛ ye min ci, a bɛ tila ka segin i yɛrɛ kun siɲɛ 100 tile kelen kɔnɔna na. An ye mun kɛ? An ye jasiran don, an ye balaw don, an ye jatigɛ don, an ye baarakɛbaliya don, an ye tigɛna don an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Wa min ye an yɛrɛ sigilen don k'an bɛ basigi ni lafiya min ɲini an ka jamana kɔnɔ, an bɔra o baara la, wa an farala banbaanciwale ni ɲugawale kɛbaaw kan k'u dɛmɛ k'u sago sɔrɔ an kan. O de la maa caman bɛ yen, u b'a fɔ ko n ye nin ci ma, n ko ɔhɔn, n y'a mɛn. Ne t'a dɔw yɛrɛ dayɛlɛ yɛrɛ, sabula nafa foyi t'a lajɛli la anw ma. Kebaw ka ko kɛkun ye min ye, maaw olu ka fara u kan, u ka waleyaw k'u sinsin ka min ye jamana k'ale tɔɲɔgɔn, kuma minnu bɛ kɛ u fɛ, o kumaw olu bɛ nɔ to. Keba, dɔgɔkun tɛmɛnen an ma taasibila kɛ yan ka ɲɛsin maaw ma, maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ bato kɔnɔna na. Wa bato maa fata, jɔnni b'a da dɔn? Bato ye waleya min kɛ san 2023, jɔnni b'a kɛ kɔcogo dɔn? Degun min sɔrɔla o la, o dimi, o dusukasi, o mɔnɛ, o bɛ maaw la tuma bɛɛ. Hakililajigi o de bɛ an se a ko la. Nka an k'a bila an kun na k'a fɔ an bɛ ka o waleya minnu kɛ, n'o ye taasibila ye, o de b'an ja min, o de b'an lajɔ, o de b'an siga bɔ an dusukun na, k'a yira k'a fɔ ko an bɛ se ka ko kɛ komi ni nin y'an sɔrɔ, an ka se k'an yɛrɛ kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. An ka jamanadenw, an ka dugudenw, an ka maa minnu tora nin ko in senfɛ, an k'a yira k'a fɔ u y'an dɔ ye, ka miirinajigi kɛ, ka taasibila kɛ, minnu sera ka bɔ a ko la, ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma, k'u senkɔrɔma don don, k'an hakili t'u la, k'u filɛ an dɔ ye. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ da segin banbaanciwale ni juguyawale kɛli la. Nka o t'a yira k'a fɔ k'an ka kɛnɛw sigi, kɛnɛ minnu bɛ kɛ u majamuli ye, kɛnɛ minnu bɛ dɔ fara u ka sanga kan. An bɛ se ka baaraw kɛ, baara minnu b'a to an b'an yɛrɛ tanga ka maa wɛrɛ tanga. Nka bi min ye subahana mansin tile in na, bi min ye telefɔni tile in na, an kan k'an kɔlɔsi. Sabula n'i ma farati dɔrɔn, i bɛ keleku. N'i dun kelekura, i lawulili o bɛ gɛlɛya. Wa olu bɛ kɛ minnu kɛ, u bɛ taa ka tɔ minnu to, u bɛ taa ka hakilina minnu to, o hakilinaw olu de b'an an siga siga ka dimi ani futinɛ ni masiba k'o sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ, o bɛ to an dusukun na keba. Waleya in kɛkunba ye nin de ye. Kuma tɛ denmisɛnninlakaw, u sera k'olu caman sɔrɔ an ka marabolow la, an ka togodaw la. Dugu dɔw ye bɛnkan ta kabini u yɛrɛ b'a fɔ k'u semako tɛ, f'a bɛ tila ka ja u ye, olu yɛrɛ bɛ tila ka far'u kan tuguni. Maa dɔw tun bɛ, olu tun bɛ fanga ka dugudenw ka dɛmɛli la, olu nana ye k'a fɔ olu bɛ laɲini min fɛ, olu b'a fɛ ka fɛn min ka sinsin, u donna u n'u hakili cɛ. Don o don cɛ bɛ tɛmɛ ka taa kungo la, a bɛ musaka di aw ma, a b'aw bɛrɛbɛrɛ, wa o kelen o de bɛ tila ka na aw fa tuguni. F'an k'an hakili to nin yɔrɔ in de la. An k'an ka dugudenw lakunu, an k'u lajɔ, fanga ka ye u kɛrɛfɛ keba, dɛmɛni ka kɛ. O dɛmɛ hukumu kɔnɔna na, an ka wolomasiri tabaw fana ka baaraw, u ka sinsin, danaya ka don u ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. O k'a sɔrɔ kibaruya sanuya, an b'o o d'u ma, an diinɛ ani an ŋaniya la, yaasa an ka se ka bɔ degun in kɔnɔna na. Wulikajɔ min filɛ senna nin ye keba, an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ, a kana jɔ dɛ. N'a bɛ kalo 6 ta, hali n'a bɛ san kuru kara ta, ni wulikajɔ ma kɛ nin ko in na, maa ninnu ka tila ka t'u da tuguni, ka t'u lafiya, ka wuli k'u jɔ, ka na an kama tuguni. U bɛ ka don kuluwo fɛn fɛn kɔnɔ, gosili minnu bɛ ka kɛ, dɔ ka fara a kan hali bi. Baara min bɛ ka kɛ duguma fana, ne y'o ka dugudenw ɲininka ye, ni maa min minɛna, ni sigana kɛra maa min na, k'o yira dugutigiw la, k'o yira kabilatigiw la, dɔ ka fara o fana kan, sabula o b'a ko ɲɛ kosɛbɛ. O la fili tɛ kɛ baara la keba. Nka n'an y'an sigi ka wulikajɔ kɛ nin tile 2 in na, dɔgɔkun nata ka tila k'a wuli tuguni k'an sigi k'a fɔ ko nin y'a ko nɔgɔyalen ye, o t'a nɔgɔyalen ye dɛ. Wulikajɔ in ka to sen na. Bɛɛ lajɛlen cɛsirilen don cogo min bi, bɛɛ lajɛlen bɛ ka lakɔlɔsili kɛ cogo min bi, bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'i ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min bi, an ka to o bolo in kan, o de ka ɲi. Janto yɛrɛ la kɔrɔ cogo, o de ka ɲi kosɛbɛ. Keba wolomasiri tabaw, fɛn dama dama fana bɛ yen keba, an k'o fɔ nin waati in na bi. I b'a dɔn an ka sanubɔyɔrɔw, sanu bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na, maa minnu bɛ bɔ yen, dɔw fana bɛ taa jan da olu ɲɛ, n'an b'a fɔ o ma ko siratigɛlaw. A ka ca Buguni mara, Keɲeba mara, San marabolo kɔnɔna na, sanu bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ, olu fana nalen don ka na fara banbaanciwale kɛbaaw ka keba. A dɔw ye sira tigɛ kunun ko Buguni yan fanfɛla la, i b'a fɔ ko terrorisiw don. Nka minnu kɔni y'a kɛ Kayi mara la, o 2 u y'olu daji. Armée ale k'o la sa, basigi ni lafiya olu nakun ye o ɲinini ye. Duguden minnu bɛ yen, u k'a dɔn k'a fɔ k'o nakun ye olu de ko ye. Banbaanciwale ni juguyawale kɛlɛli, a tɛ taa jija kɔ, a tɛ taa fɛɛrɛ kɔ, wa a tɛ taa timinandiya kɔ. Sabula maa dɔ kamanagwantɔ, a bɛ se ka moto bila tile 2 in na ka don aw cɛ la, a bɛ sigi gɛrɛnw na, a bɛ sigi gɛlɛw kan, a bɛ taa misiriw la, a tɛ foyi fɔ maa ye. Waati min na ni sɔrɔdasiw sen sumayara, a bɛ taa ka minɛnw ta tu kɔnɔ ka wuli k'i jɔ ka baara daminɛ a nɔ na. An ka lakɔlɔsili bonya kosɛbɛ. Siratigɛla minnu bɛ yen, olu ka ko armée a ye 2 kɔni bɔ baara la pewu, kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu kɔni olu ta banna. Nka armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri keba, dɔ bɛ ka fara a kan suko ani dugusajɛ, o de ka d'an ye kosɛbɛ. Kununko kalo tile 9, wolomasiri tabaw min ye banbaanciwale ni juguyawale kɛbaaw ye, u dagayɔrɔ belebele n'o tun bɛ Bawule foro kungoba in kɔnɔna na yen, Musafakaw olu fɛ yen, ka taa kilomɛtiri 35 Jumara kɛrɛfɛla la, Jɛma sɛrɛkili kɔnɔna na, Kayi marabolo la, min ye banbaanciwale ni juguyawale kɛbaa pi pɔgɔden, armée olu bɔ baara la yen keba. Maa kofɔlen minnu filɛ nin ye, u kun kɛlen don ka yɔrɔ in k'u ka dogoyɔrɔ ye. Min y'an ka wolomasiri tabaw ye sankolo la, olu de y'u ye k'u gosi. Baru kɛlɛtigi ko ko ka dugudenw fo K'a yir'u la k'a fɔ ko nin wulikajɔ ɲɔgɔnna ninnu bɛna na to sen na. Baara mun bɛ yen bi, n'o bɛ se ka na ni maaw hakili sigili ye, armée ale na to o baaraw bɛɛ lajɛlen na yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min. O hukumu kelen fana kɔnɔna na, min ye wolomasiri tabaw ye, u ye wulikajɔ fana kɛ Lamatarakaw fɛ yen. O bɛɛ lajɛlen kɛra kununko kalo tile 9. O senfɛ, siganamaa 4, u bolo dara olu ka telefɔni 10 de tun bɛ u bolo. U dira sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ma, u k'a ko jateminɛ ka se k'a dɔn waleya min n'u bɛ ka o boloda. Min ye baro kɛlɛtigi ye, k'a b'a ɲini an ka dugudenw fɛ, u k'u hakili sigi, u k'u ka baara kɛ n'u ka fasoden ɲumanya ye. Ni Ala sɔnna a ma, wolomasiri tabaw bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la yaasa basigi ni lafiya a bɛ se ka don cogo min. Keba, hukumu kelen kɔnɔna na, kununko Kidali bɛɛ kun sigilen don ka minɛn minnu kɔnɔ, o minɛnw donna Kidali dugu kɔnɔna na. Min ye balo ye, duguta duguta mɔbili belebelew, olu de y'o ta sa. Armée y'a sɛnsɛn ka bɔ n'a ye Gawo kɔnɔna na ka na don n'a ye Kidali kɔnɔna na. Kununko Kidali duguden bɛɛ lajɛlen bɔra ka na minɛn ninnu kunbɛn. Commerçant minnu taara sanni kɛ Gawo, min ye feerelikɛla minnu bɛ yen, nafɛntigiw, yiridentigiw, ka taa se malo ni ɲɔtigiw ma, a bɛɛ lajɛlen sansanna ka na. Armée y'a ta ka bɔ Gawo ka na n'a ye Kidali ka n'a di u ma u ka sigidaw kɔnɔna na. Maa dɔw fana bolonɔminɛw bɛ a la. Nin kɔni bɛna fisaya kosɛbɛ Kidali yɛrɛ dugu kɔnɔna ma, sabula tile 2 in na, min ye balo ni fɛnw ye, u caman kun tɛ ka ye dugu kɔnɔna na. O la sa, guvɛnɛri a ko ko baara bɛ ka kɛ tan cogo min, min ye wolomasiri tabaw ye, dugudenw k'u dɛmɛ, u kana don janfa na. Basigi ni lafiya bɛ Kidali dugu yɛrɛ kɔnɔna na bi. Hakilisigi bɛ yen bi, o bɛ sinsin ni jɛlenya ni tilennenya de ye ani baara ale kɛcogo ɲuman. An bɛ se ka min fɔ bi sɔgɔmada in na, Keba, o ye nin ye. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ an ma degun.